Balmo aw kun miirila aw kun hamina aw kun cɔrɔla o ye ko jumɛn ye n'o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga. Il est de retour. Décret signera sansan président ye décret signé. Abdoulaye Mayiga n'o kun y'a nɔrɔbila premier ministre par intérim k'o ka intérim banna o kɛra désormais ministre d'état ye. Ministre d'état min en cas ni repos nana ou bien bana wɛrɛw ma nana olu bɛ se ka nɔrɔbilali kɛ mais o b'a yira k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga ko sini 5 décembre k'a bɛ baara daminɛ c'est officiel. A yɛrɛ b'a kalama kuma caman jugu y'u ta fɔ dɔw ko a paralysera dɔw ko a da jɛngɛnna dɔw ko k'a tɛna yanni diɲɛ wuli cɛ dɔw ko sarasiw y'u cun n'a ye ko donc ko wara nana sini wara bɛ baara daminɛ. Mangalanu a ye commencé aw k'aw dogo mangalanu a ye commencé aw k'aw caché CEDEAO bɛna ale janfa fɛn fɛn tigɛ nin n bɛna k'a janfa bɛɛ tiɲɛnen n'ale nana n'u ye namasafara fili Asimi Senkɔrɔ a tɛ tɛrɛntɛ ale bɛna ale baara min daminɛ maliyɛnw an bɛɛ ka dugawu kɛ ala ka baara in ɲɛ a bolo ala ka ta fanga d'a ma ala ka a bɛna baara kura min kɛ k'a jo a golo la a ye repos min kɛ ala ka an fama o ɲɔgɔn wɛrɛ ma parce que Choguel nana a na wagati de la n balimaw faransi bɛ fɛ ka janfa dɔ labɛn an kama ils sont en train de préparer une intervention militaire mais u tɛ se ni Choguel nana il va nous chercher des alliés Russie bɛ il va nous chercher des armements encore i b'a ye k'a fɔ sisan degun min bɛ maliyɛnw kan degun fanba a bɛ wuli mais an bɛ segin ka min fɔ k'o gɛlɛya u ka gouvernement changer ni gouvernement changera sisan u k'a to Choguel a dalen bɛ mɔgɔ minnu na mɔgɔ minnu qui sont compétents a sɔnnen bɛ mɔgɔ minnu ye mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kɛ u k'a to Choguel ka na ni olu ye pour que ka baara kɛ a bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ Mali bɛ se ka lafiya Mali ka degun bɛ se ka ban cogo min na n'o ma kɛ n balimaw hali ni Choguel nana a bɛ gɛlɛya dɛ u ka carte blanche d'a ma k'a fɔ président colonel a ye carte blanche d'a ma a ka nomination kɛ a dalen bɛ minnu na n'u bɛ se k'a ka baara kɛ k'a fɔ président u k'a to a ka force du changement gɛrɛ non seulement Choguel la mais a ka force du changement gɛrɛ Asimi yɛrɛ la force du changement ka kan ka kɛ de présidence ani primature la pour que an bɛ changement minnu kɔ révolution bɛ se ka continuer an bɛ se ka yɛlɛmaw amorcer cogo min na an bɛ se ka bɔ CFA la ka MINUSMA kɛ est ce que y'a faamu tunga fa ka sabati ka an ka sanu ka olu nationaliser ka société étrangère ninnu k'u bɛɛ nationaliser k'u kɛ Mali ta ye est ce que vous voyez donc nin ye nouvelle dumanba de ye n balimaw a y'a fɔ a limana nin bɛɛ ye ko Choguel k'a bɛ baara daminɛ sini décret signera san c'est comme à partir de la signature de ce décret bi minuit pile o kɔrɔ ye ko Choguel y'a ka premier ministre y'a baara daminɛ minuit pile Choguel y'a ka bi premier ministre y'a o kɔrɔ ye k'a y'a baara daminɛ o kɔrɔ ye k'a ye premier ministre à partir de minuit donc nin ye ko belebeleba de ye k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka sacrifice kɛ bɛɛ k'i muɲu an ka degun minnu b'an kan an k'u kun ni ala sɔnna premier ministre a bɛna partenaire ɲini an ye agriculture la ni ala sɔnna premier ministre a bɛna minɛn kura wɛrɛw ɲini ka di an ma ni ala sɔnna kɛlɛkɛminɛnw ni ala sɔnna an ka premier ministre a bɛna taa relation internationale ka partenaire kuraw ɲini ka di Mali ma an jigi b'a kan a b'an sama ka bɔ CEDEAO la an jigi b'a kan est ce que y'a faamu an jigi b'a kan a b'an ka monnaie créer an ye an jigi b'a kan an ka sanu a b'a nationaliser ka d'a ma an ka danaya d'a kan mais sisan Choguel ka baara fɛn kelen min b'a nɔgɔya fɛn kelen min bɛ Choguel ka baara nɔgɔya o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ko kelen de ye u k'a to a ka baara kɛ les mains libres ministre fɛn fɛn n'u ma ɲi n'u ka compétence gouvernement na n'a ma ye a ka ministre bɛɛ bila a ka dɔ bɔ gouvernement ka budget la a ka demander présidence ka dɔ bɔ a ka budget la a ka demander CNT ka dɔ bɔ u ka budget la pour que ka économie kɛ a k'a laya ni syndicat ka ɲɔgɔn faamu wa n dalen b'a la c'est un grand négociateur crise syndicale a bɛna ye a bɛɛ bɛ ban san Mali bɛna lafiya n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɔfɛ wo ci la a y'a bila aw kunna a caman ye fangakɔrɔ ka mɔgɔw ye sinon maliden ɲuman bɛɛ
transition ka marché o ka di mɔgɔ mɔgɔ ye transition ka taa ɲɛ Asimi ka taa ɲɛ o ka di mɔgɔ mɔgɔ ye o bɛɛ bɛna Choguel soutenir a ka baara kɔnɔna la o bɛɛ bɛna Choguel dɛmɛ a ka baara kɔnɔna la wa an b'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔna la yan'an bɛ fɛn bila an bɛ Abdoulaye Mayiga fo premier ministre par intérim an b'a fo nin yɔrɔ la parce que a ma sɔn ka janfa fili a ma namasa fara fili namasa fara min ni juguw tun bɛ k'a da ɲɛ dɔw tun taara k'u bɛ club de soutien sigi a tɔgɔ la Abdoulaye Mayiga tɔgɔ la a ma sɔn a y'a yira tout le temps ale bɛ ka Choguel ka baara de continuer a bɛ Choguel ka baara de la Choguel ka hakilina n'a ka vision n'a ka idéologie ale b'o de kɔnɔ donc an kana mɔgɔ tanundenw bɛɛ to Issa don donc premier ministre par intérim a walahi a folen don k'a ni hɔrɔnya k'a ni cɛsiri k'a y'a ka baara kɛ ko wa a ye baara min kɛ anw jeune génération a tora an kɔnɔ an b'a dɔn don n'a nataw jigi bɛ se ka d'a kan a fana bɛ se ka kɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye Choguel yɛrɛ a remercier a ka discours kɔnɔ donc maliyɛnw sisan an bɛɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka Choguel dɛmɛ baara in bɛ ɲɛ a bolo cogo min na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan Choguel ka baara in daminɛ est-ce que i y'a faamu gɛlɛya ni degun b'an kan a degun ninnu bɛ se ka wuli sisan maliyɛnw a ye espérer a jigila kana tigɛ a ye da fanga in na Choguel nalen ko bɛɛ bɛna nɔgɔya c'est-à-dire jugu commencera ka yɛrɛyɛrɛli daminɛ n b'a dɔn caman tɛ sunɔgɔ bi walahi jugu baden bɛ yen est-ce que i y'a faamu jugu baden bɛ yen u tɛ sunɔgɔ bi caman bɛ bali ka sunɔgɔ Choguel ka nali bɛ caman bila a bɛ crise cardiaque bila caman na caman bɛ taa urgence la bi camanba de bɛ taa urgence la ka sababu kɛ o ye Choguel ka nali mɛn donc a y'aw jigi sigi vive le dieu Asimi Choguel wa malidenw dalen bɛ kelen na billahi Choguel t'aw janfa fo ka dugukolo meleke a bɛ se ka gɛlɛya mɛ a t'aw janfa wa Faransi nin y'a ka ko bannen de Faransi ka sociétéw bɛɛ bɛ nationaliser Choguel nalen filɛ nin ye CEDEAO ka molobaliya de bannen jamana bɛna taa sisan direction kelen wa k'a ɲini Asimi fɛ a k'a fɔ CNT mɔgɔw ye u ka Choguel mafiyali dabila minnu kɛra sen dɔ in na olu kana kɛ mɔgɔba ani bonya de ka kan fɛn dɔw kɛra a la tɛmɛlen olu kana k'a la tuguni donc maliyɛnw a y'aw hakili sigi CEDEAO y'a ka nin décision ta Choguel nana balimaw a bɛ partenaire ɲini an ye ka bɔ CEDEAO la a bɛ dɛmɛbagaw ɲini an ye a bɛna nafolo ɲini an ye a bɛna fɛɛrɛ kɛ Mali yɛrɛ bɛ se ka compter a yɛrɛ ka ressources kan CEDEAO ka manamana ko n'a ka molobaliya nin y'a bɛɛ bannen Choguel va gérer Mali tɛ bin ka Choguel ni Asimi to ye a y'aw hakili latigɛ donc n bɛ aw bila yan est-ce que vous voyez a y'aw hakili sigi k'aw jigi sigi ko in bɛɛ banna la victoire est à nous gloire et victoire fama mɔgɔ mɔgɔ i b'an ka hakilina kɔ i b'an ka idéologie kɔ i jija i ka don victoire et gloire fama la n'i donna victoire et gloire fama la an bɛ jɛ an bɛ Mali kura min kɔ an bɛ jɛ ko baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Asimi dɛmɛ ka Choguel dɛmɛ ka bɔ sefa la ka Mali k'a yɛrɛ ta ye société minière bɛ se ka nationaliser cogo min na ka MINUSMA gɛn an bɛna nin kɛlɛ bɛɛ de kɛ victoire et gloire kɔnɔ maliyɛnw de bɛ k'a yira an na diɲɛ don o don k'u bɛ victoire et gloire la a y'aw teliya a kana aw inscrit an ka jɛ ka faso jɔ classe politique min kɔrɔ min bɛ yen an b'o bɛɛ de bale aw de y'a yira k'aw ka danaya b'anw activistes kan k'aw kɛra Asimi fɛ ka sababu bɔ anw activistes la anw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba dɔ ye ka ɲɛmɔgɔba di Segu Tunkara ma ko ka maliyɛn bɛɛ dɛmɛ maliyɛnw degun ni hakilina ni miiri minnu b'i la changement o esprit révolution continuité an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnba dɔ ye ko victoire et gloire fama an y'a ɲini a ka don tɔn in na an ka kɛlɛ in continuer an b'a gagner la victoire elle est certaine merci